La silamɛw, an ka minɛnw siri, an bɛ jɛ ka Fatiha ta ni an ka baara daminɛ inshallah. Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق، والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، آمين. Ayiwa asilamɛw, Ala k'an laban ye, Ala k'an laban ye, Ala k'an sago d'an ma, Ala k'an diɲɛ ɲa, Ala k'an lahara ɲɛ, Ala k'an sigi hɛrɛ la, Ala k'an wuli hɛrɛ la, kira hɔrɔma kama, sigiyɔrɔ yɛrɛ bonya kama, sallallahu alaihi wasallam. O kɔ, asilamɛw, n'a jara an tigi Alahu subhanahu wa ta'ala ye, bi ka bɛn alamisa don, le 22 septembre 2016, n'o ye septembre kalo a tile 22, ka bɛn alamisa don ma, an bɛ Mali kɔnɔ yan, Bamako, Yirimajɔ, Kadɔbugu la, an balimakɛ ani an ka kalanden a n'an jɛɲɔgɔnkɛ, n'o ye Isi Tarawele, alhamdulillah, an nana an ɲɛ d'a kan ka na foli bila a la, ka na dugawu k'a ka so, k'a ka yɔrɔ dɔn. Dakuruɲɛ fila min b'an fɛ k'o fɔ a fɛ yan, o bɛ kɛ dalilu y'an bolo lahara don, k'a fɔ an ni an balimakɛ jɛlen Ala kama, an y'a sira bɔ. An nana an ɲɛ d'a kan ka bɛn an ka yɛrɛmahɔrɔnya fana tali o sankuɲɔgɔn dɔ ma. Le 22 septembre, o de ye Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali ye. 22 septembre, o ye Mali ka fête belebele, o ye malidenw nisɔndiyakoba ye, sabu jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ ka bɛn le 22 septembre ma. O tuma, o sankuɲɔgɔn sankuɲɔgɔn, jamana bɛ fête kɛ, n'o ye armée Mali ye, jamana faamaw ka nisɔndiya ko Mali y'a yɛrɛ sɔrɔ k'a yɛrɛ ta ka bɛn ni le 22 septembre ye. A ma kɛ aw ɲɛna, mais n'an sagoɲɔgɔn sera, n'o y'an sɔrɔ lahala min na, an bɛ Ala fo ka nisɔndiya. San o san, an yɛrɛ b'a fête ka kɔrɔ, an ye min dɔn silamɛya la k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye, ka bɛn an ka yɛrɛmahɔrɔnya don ma. Minnu ko ko mɔludu ye bida ye, Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali ani mɔludu, a bɛɛ ka kan, a bɛɛ ka kan. N'i ye mɛn ko mɔludu, mɔludu kɔrɔ ye ko bangeni. Mais n'i ko mawuludu ala nabi, o de ye kira bangeni ye, sallallahu ta'ala wa sallam. O tuma, kira bangeni nisɔndiya, n'o kɛra haramu ye, o kɔrɔ ko haramu tɛ diɲɛ na. A y'o kɛ k'a fɔ Ala de ye kira ci, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Ni Ala ye Muhamadu cili kɛ hɛrɛ ye janfɛ bɛɛ kan, o tuma kira min cili kɛra hɛrɛ ye, o kira bangeni, n ko hɛrɛ min daminɛ ye de. N'i y'a mɛn ko kira ka bon, a cira, kiraya ka bon. Yanni i ka kɛ kira ye, n'i bɛ bange, bange ka bon ni kiraya ye. Kira ka bangeni, o nisɔndiyali yɛrɛ ye silamɛya kɔnɔ wajibi ye silamɛden bɛɛ kan, i yɛrɛ fɛ, ani Ala b'o f'i ye, i ka mun kɛ. tuma kira bangena anw nisɔndiyara. An baden dɔw y'a faamu k'o ye bida ye, k'o ye fɛn ye, ko fɛn min man ka kɛ. Mais e ka arabu ɲininka ta, Arabi Saoudite bɛɛ Badiri don su, n'o ye sunkalo tile 17 su, n'i ka mɔgɔ banana ma kan, n'i ma farati a bɛ sa, dɔgɔtɔrɔ tɛ yen k'a lajɛ. O y'a sɔrɔ baganw bɛɛ bɛ nisɔndiya la ko kira ni silamɛw sera kafiriw la ka bɛn bi don ma. Ala ye fanga di silamɛw ma, n'o ye Badiri kɛlɛ ye, o kɛra bi don kunɲɔgɔn dɔ. O tuma anw bɛ nisɔndiya ka dununw fɔ kumakan bɛɛ Badiri don su sunɔgɔ tɛ. Mais Badiri don su, est ce que o ye Badiri don yɛrɛ ye? Ayi, o t'o ye. N ko Badiri sankuɲɔgɔn dɔ don. K'a yira anw mɔkɛ kira, k'a yira anw ka kira, k'a yira anw fa kira, k'a yira anw ka kira sanuya min cira an bɛɛ ma. Ala sɔnna ka fanga di o kira ma, o n'a ka silamɛw sera ka se kafiriw la ka bɛn Badiri don ma. N'a don sera, anw bɛ nisɔndiya, anw bɛ ŋuɲa. N ko ye mɔgɔ dɔ ye, o ye dati kunɲɔgɔn dɔ ye dɛ. O ma kɛ haramu ye. Ayi. Arabu y'a kɛ, bagankaw y'a kɛ. Sabu minnu ko bida, olu ti dɔwɛrɛ dɔn fo arabu fana min kɛ. O tuma arabu ye nin kɛ, o ma kɛ bida ye dɛ. O to yen. Farafinna jamana bɛɛ b'a yɛrɛ ka indépendance fête kɛ. U yɛrɛ ka yɛrɛmahɔrɔnya tali fête. Farafinna jamana bɛɛ b'a kɛ. Farajɛla jamana bɛɛ b'a kɛ. Anw ka Mali ta ye 22 septembre ye. An karamɔgɔkɛ, i y'o haramuya. I m'o haramu dɛ. N tɛmɛn'o kan. Mais kira bangeni fête, i y'o kɛ haramu ye. I ye muso furu, e ka muso furuli i ye dunun fɔ, ka ɲɛnajɛ kɛ, ka fɛnti kɛ, i ye muso sɔrɔ, ka nisɔndiya, i ye muso sɔrɔ, mais i m'o kɛ haramu ye. Mais kira bangena ka nisɔndiya, e y'o kɛ haramu ye. I ye den sɔrɔ, i ye dumuni k'i den la, ka saga faga i den la, ka jeli wele u ka dumuni sigi i denkuli la, zikiridalaw bɛ zikiri da i den la. Bɛɛ ye ko dɔ kɛ i den ka ko la, mais kira min ka bɔ ni den bɛɛ ye, min ka bɔ ni fa bɛɛ ye, min ka bɔ ni ba bɛɛ ye, o kira bangedon sagoɲɔgɔn selen k'a fɔ Ala ni ce, o haramu bɛ min? A silamɛw, a y'a yɛrɛ lafiya ma. Mawuludu ye fɛn ye min kan ka kɛ silamɛ ɲuman bɛɛ fɛ, ka nisɔndiya i ka kira bange la, ka nisɔndiya i ka kira cili la, ka nisɔndiya n'i ka kira ye, k'i ka kira minɛ k'a ɲɛ, k'a bɛrɛ bɛrɛ. Kira tun bɛ min kan, ka k'o kan. Kira bɛ min fɛ, ka k'o fɛ. Wa kira bana min na, ka k'o la. O de ye silamɛya ye. Ala k'an bɛ sɔrɔ. Bi an nisɔndiyalen bi yan ka bɛn le 22 ma septembre, Mali ka yɛrɛmahɔrɔnya tali don. An nisɔndiyalen bi an balimakɛ fɛ yan, n'o ye Tarawele ye, Isufu, ka n'an ɲɛ d'a kan, ka n'an ka musokɔrɔba ɲuman min kɛra waledenw bɛɛ k'u bɛrɛ bɛrɛ, k'u tare tare, fa Tarawele. A y'an dɛmɛ Ala kama, Ala ka hɛrɛ k'an n'a ye. N'i ye den ɲuman ye, i b'a dɔn a bɔra mansa min na, o ye mansa ɲuman ye. Ni ni Isu jɛra, i b'a dɔn k'a fɔ a bɔra minnu na, olu ye belebelew ye. An ba sanuma, fa Tarawele, cɛkɔrɔba dalen don kaburu la, a ma ɲinɛ an kɔ dɛ. N'i ye den ɲuman ye, a bɔra mansa ɲuman na. A wolofa sanuma, n'o ye Bazumana, a dalen bɛ kaburu la. An bɛ Ala deli a ye nin sigiyɔrɔ in na. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ nin sigi kama, Ala ka hinɛ a la. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ sirifuw kama, Ala ka hinɛ a la. An y'a ɲini Ala fɛ, Ala k'a kɛ diinɛ bonya kama, Ala ka hinɛ a la. A ye min kɛ Ala la, Ala k'o yafa. A ye min kɛ mɔgɔw la, Ala k'o ta. Kira wɔrɔma kama, sirifu yɛrɛ kama, yɔrɔ yɛrɛ kama, sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ dugawu kɛ musokɔrɔba fana ye. Sijali kɛnɛ labanko ɲuman, Ala k'o da ni musokɔrɔba ma. Ala k'a mɛn an kɔrɔ, Ala k'a ka fanga d'a ma, Ala kana kɛ dangaden ye, Ala kana n'a jɛ, kira n'an zuriyaw kama, sallallahu alaihi wa sallam. An bɛ tila ka dugawu kɛ an balimakɛ Isu yɛrɛ ye, a bɛ aventure la, n'o ye ɲinini ye ka bɔ Mali kɔnɔ yan, n'o ye fasoba ye, ka taa tubabu jamana kan, n'o ye Itali. An bɛ dugawu k'a ye, Ala k'a diya la. A bɛ min ɲini Ala fɛ, Ala k'o nɔgɔya. Tugun Ala k'a diya la. Olu bɛ jamana minnu kɔnɔ, n'o ye Itali ninnu ye, jamana o don, jamana minnu yɛrɛ silamɛya ka gɛlɛn. Walahi. N y'o de fɔ ni ne ye olu ye k'u to Itali ninnu na ani Faransi ninnu k'u bɛ ka na Ala ye u bɛ ka na kira ye u bɛ ka na sherifuw ye u bɛ ka na aw ye ne ti da o la u ka jamana in ka laadiriya tɛ yen danbe tɛ yen hɔrɔnya tɛ yen silamɛya tɛ yen musow lankolon bɛ yen kɛlɛ ka 12. Jugu jɔ dɔ don dɔrɔn ani jɔ dɔ don u lankolon bɛ pa kɛnɛ kan. Bon n'a fɔra ko an badenw b'olu cɛla yen an baden ninnu ka se k'u ka sun don yen olu ka se k'u ka seli kɛ yen olu ka se k'u ka baya lɛdu dafa yen tiɲɛna mɔgɔw don minnu kan ka fo. An dugawu k'u ye ka dugawu ɲini u fɛ tugu Ala k'a diya n'u ye ani aventurier bɛɛ lajɛlen la kira n'a zuriyaw kama sallallahu alaihi wa sallam. O kɔ n'an bɔra yen alhamdulillah degun dɔɔnin bɛ na nin waati la dɔɔnin kɛrɛnkɛrɛnnenya n'o ye mura ye ani sɔgɔsɔgɔ o kɛlen bɛ k'an sɛgɛn nin waati la o n'a ta bɛɛ yanni fɛn dɔ cɛ an n'an fɛ wa fɛn wɛrɛ tɛ yanni an ka saya cɛ an n'an se an balimakɛ a n'a denkɛ n'a ka kalanden b'a ɲɛkɔrɔ n'o ye Ali Sangare kamalennin min y'a ka ɲɛnamaya fɛn bɛɛ bila Ala kama Ala yɛrɛ y'a seere hali kamalennin jugu fin y'a seere k'a fɔ maa jugu tigi seere o ti tiɲɛ ye Ala ko la i jugu y'i seere o seereya ka di n'a bɛɛ ye o tuma an y'an di Ala ma an n'an ka nafolo n ko an bɛ Ala ka diinɛ dɛmɛ an se la fo ka taa se an ka saya ma an bɛ Ala deli lɛri min taara an fɛ Ala k'an dɛmɛ a la Ala k'an dɛmɛ a la kira n'a so kama sallallahu alaihi wa sallam. O kɔ n'an bɔra yen an bɛ foli ni bonyamasegin ani barikada bɛ ɲɛsin an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o y'an karamɔgɔ belebele ye n'o de ye Elmufadilatu المرشد دال الكتاب والسنة أستاذ جوزا الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق n'o de Nasir الحاكم بالحاكم l'homme qui nous a guidés sur les droits chemins le fils de Mohamed Badal Haïdara Aïssa Traoré Venant de Tamali Mali Bamako Bawoni Deminebugu s'appelle Aseyidi Cheikh Chérif Ousmane Badal an b'an karamɔgɔ fo k'a barika da ka waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ karamɔgɔ ye k'a ɲini a fɛ Haïdara ko a ni ce walidenw dilanni na Haïdara ko a ni ce walimusow dilanni na Haïdara ko a ni ce walicɛw dilanni na Haïdara ko a ni ce denw kɛ laduganden Haïdara ko a ni ce Mali dilanni la a sago la Haïdara ko a ni ce farafinna dɛmɛni na Haïdara ko a ni ce k'an ɲɛ furu la aw ɲɛna karamɔgɔ kɛra ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an ma an bɛ dugawu kɛ Ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye Ala k'an bɛn ɲɛfɛ Ala k'an bɛn ɲɛfɛ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen an b'u fo k'u barika da fɛjɔwale kafiri mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka mɔgɔw fo k'u barika da o tigi tɛ se ka Ala fo sabu Ala t'i ye ɲɛ la Ala bɛ ye ni dusukun de ye mɔgɔ min ma se ka ɲɛ ka ye barika da o na se ka dusukun barika da o tuma mɔgɔ o mɔgɔ ma se ka mɔgɔw fo k'u barika da k'u waleɲuman dɔn o tigi tɛ se ka Ala barika da. Ala ko ten a ye barika da n'a hɛrɛ cɛya n'a ye hɛrɛ sɔrɔ a ye Ala fo ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ a ye Ala fo tɔɔrɔ kan aw muminu aw muminatu aw silamɛw n'o kɛra sago bɛ sɔrɔ Ala k'an sago da bi an nana bɔ an balimakɛ la n'o ye Isu Tarawele n bɛ segin yɔrɔ dɔ kan a ye n y'o fɔ n bɛ segin a kan an ka kira sanuman de y'a fɔ sallallahu ta'ala alaihi wa sallam a ko ni silamɛ min bɔra i ka so ka n'i balima silamɛ fo Ala jati kama e ma na affaire wɛrɛ la i ma na musoko la i ma na cɛko la i ma na wariko la e ma na nata la e nana de an y'o sɔrɔ Ala kama n nana Ala kama n nana ɲɛ da e kan walahi kira ko o baraji ka bon ni hiji siɲɛ 70 minɛnen hiji siɲɛ 70 ko n'o minɛna i taara i balima silamɛ fo Ala jati kama bilahi o baraji ka bon ni hiji siɲɛ 70 e na se ka hiji 70 kɛ hiji siɲɛ 70 o ye san 70 ye bon a kɛra a n'a minɛna est ce que fɛn kelen don bon kira de ko hiji minɛnen dafalen i nana bɔ i balima silamɛ ye Ala kama k'o baraji ka bon Ala k'an dɛmɛ o tuma an bɛna bɔ an balimakɛ la Ala jati kama an jigi da bɛ Ala kan nin ko ninnu de la n'o tɛ an tɛ foyi kɛ Ala ye min bɛ se k'an kisi mais n'an y'o sira bɔ i n'a fɔ kira y'a fɔ cogo min na sallallahu alaihi wa sallam o de ka di Ala ye. Kira y'a fɔ an ɲɛna ko an bɛɛ fa ye Adama ye, an bɛɛ ba ye Hawa ye, ko an bɛɛ ka kira ye Muhamadu ye, wa k'an bɛɛ ka ɲɔgɔn minɛ juruba kelen na. N'o kɛra k'an bɛ lafiya. An ka ɲɔgɔn minɛ dɛsɛ kɛra o de la. Wa Ala y'a fɔ dɛ, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. A ye ɲɔgɔn minɛ, a kana fara fara. N'a ye ɲɔgɔn minɛ, a bɛ lafiya. O juru ye jumɛn ye? Kalimatu tawhid, n'o de ye ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Mais cogo di e k'a fɔ Ala ye kelen ye, ne yɛrɛ ko ten. Cogo di e ko kira ye ka kira ye, ne yɛrɛ ko ten. E ko Makan ye i ka alikaba bɛ Makan, ne yɛrɛ ko n ta bɛ yen. Mais ka n'a ye an ka dalilu ye kuranɛ ye, ka n'a ye e ni ne fɔ bɛ ɲɔgɔn kɔ, o ɲɛ ka gɛlɛn kojugu. An karamɔgɔ, an ka fɔɲɔgɔnkɔya, an t'a dɔn k'a fɔ k'o ye Ala ko ye. Ayi, Ala ko tɛ. Ala ko tɛ. Mais Ala ye kelen ye, kira ye kelen ye, Makan ye kelen ye, alikaba ye kelen ye, kuranɛ ye kelen ye. Fɔɲɔgɔnkɔ kun ye jumɛn ye? I ti karamɔgɔ fila ye kɛlɛ la, ko kelen ko jɛnɛya bɛ bɛn, ko kelen ko a tɛ bɛn. I ti karamɔgɔ fila ye kɛlɛ la, ko kelen ko sonyali ka ɲi, ko kelen ko a ma ɲi. I ti karamɔgɔ fila ye kɛlɛ la, ko kelen ko dangadenya ka ɲi, ko kelen ko a ma ɲi. Mais karamɔgɔw kɛlɛ la, batara ko ni manamana ko. Jɔyɔrɔ ɲinina, tɔgɔ ɲinina, bonya ɲinina, ani Ala ɲini, fɛn kelen don. Cɛ ka jan. An bɛ Ala deli, Ala k'an da kɛ dayɔrɔ ɲini. Kira n'a zuluw kama, aw yɛrɛw kama. Sallallahu alaihi wasallam. O kɔ n'an bɔra yen, an bɛ tanga ɲini Ala ba fɛ ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma. On cherche la protection auprès de Dieu contre les Satans de celui qui souffle l'homme à la poitrine. An b'a ɲini Ala fɛ, Ala k'an kisi sɛtanɛ tɔɔrɔ. Sisan sisan jamana min tulo b'an kan na, an bɛ min kalama, jamana 30 ani jamana 3, o de tulo b'an na direct la, u ɲɛ b'an na direct la, ko mun bɛ Isufu fɛ yan. Jamana 33, an bɛ min kalama, olu ɲɛ b'an na sisan internet kɔnɔna na. Groupe min tulo b'an kan na sisan, groupe 100 ani groupe 17, o de tulo b'an na. Ka daminɛ messagerie kan, ka taa WhatsApp la, ka taa Imo la, ka taa Viber la, ka taa Facebook kan, ka taa YouTube kan, ka taa Google kan. N'a diyara an tigi Ala ye, olu bɛɛ ɲɛ b'an na, bɛɛ tulo b'an na. N b'u fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye, k'a ɲini u fɛ. An b'a ɲini Ala fɛ, sɛtanɛ de dangana Ala fɛ, Ala k'an kisi a tɔɔrɔ. Ala bɛ sɛtanɛ jɛ don min, a b'a fɔ ko i kafiri dɛ. A ko bɔ n ka nɛɛma la, i kɛra dangaden ye. A silamɛw, dangaden ka seli ti minɛ, dangaden ka sun ti minɛ, dangaden ka wurudi ti minɛ, dangaden ka maganda baraji ti tɛmɛ, dangaden ka wajuli ti minɛ, dangaden ka nafila ti minɛ, a ka farida ti minɛ. Layidu min bɛ dangaden ni Ala cɛ, i sago bɛɛ kɛ, n'i sara min kɛ o jahanama na. Khalidina fiha abada. N'i donna o donnen ye éternellement dans l'enfer. An karamɔgɔ dɔw ko dɔw bɛ taa jahanama kɔnɔ ko tile 7, dɔw bɛ bɔ, dɔw ta ye kalo 2 ye, dɔw ta ye san 1 ye, olu bɛ tila ka bɔ ka taa. Kabako. Mais an karamɔgɔw ta kɛra baara ye. Ala ma bamanankan nɔgɔya u ma, Ala ma arabukan nɔgɔya u ma, Ala ma tubabukan nɔgɔya u ma. Bon, o la anw t'a dɔn u bɛna kuma fɔ cogo min na. Mais Ala de y'a fɔ kuranɛ la, dakala khalidina fiha abadan, dakala fi nar khalidina fiha abadan. Ni donna o ye joli ye? Ko n'aw donna jahanama na, a bɛ duumɛ a kɔnɔ bada. Éternellement dans l'enfer. Ko n'i donna, ko i doli. Mais khalidina fiha, fiha, an karamɔgɔ ne ya dɛ. Fiha kɔrɔ ye jumɛn ye? Bamanankɛ ne ya dɛ. N'i donna, i bɛ duumɛ a kɔnɔ. Duumɛni kɔrɔ ye jumɛn ye? I bɛ to yen. Nanzarakɛ ne ya dɛ. Éternellement kɔrɔ ye jumɛn ye? Fɛn min bɛ yen. Ko n'i donna, o ye joli ye? Ala kana don. E ni Ala cɛ, an k'an si kɛ jɛnɛ yan. E ka jɛnɛya kɛ, ka walimuso tigɛ, ka kɔnɔ da i sigiɲɔgɔn muso la, k'a kɛ jabɔ ye, k'a kɛ binkanni ye, k'a kɛ nkalon ye, ka bɔ haramu la, kululu la. E ni ne ka sa, an ka se Ala ma. Lahara don, Ala y'i minɛ mɔgɔw ɲɛna k'i bi dugu ma, i ɲɛna kan, k'i kiri jahanama na. Ne ko sisan ko alhamdulillah. E ni ne taalen ko alijana na, don dɔ an yala ko kamalen ni alijana na yan. O bɛ ja. O ti diya dɛ. Abada. Kamalen min b'i ka muso la diɲɛ na yan, o salen taalen jahanama kɔnɔ, don dɔ i ko yan na. Aa, ti nɔgɔya. O tɛ janfa kɛlɛ Ala fɛ. Minan bɔ. Ala ka bɔ janfa ma. Ka bɔ ma. Bon, n'o kɛra, a bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ dɛ. A bɛ kɛ. Bon, Ala dun y'a fɔ kuranɛ na ko ɲɔgɔn fɔɲɔgɔnya tɛ alijinɛ kɔnɔ. Abada. O bɛ wuli yen dɛ. A bɛ wuli. A bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yen. A bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ yen. Tiɲɛ. Ala k'an bɛ sɔn o ma. Amin. Alijinɛ mɔgɔ tɛ ka bɔ dɛ. Ayi. Jahanama mɔgɔ tɛ ka bɔ. Abada. N'i donna i bɛ to yen. Walahi. Ala kana don. Amin. O ko n'an bɔra yen, bisimilahi rahmani rahim. An b'an ka baro daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala wɛrɛ tɛ yen fɔ a ye. Ayi, o tɛ yen. Bisimilahi rahmani rahim. Ayiwa. Ala min ye kow daminɛ, n'a bɛ kow laban. On commence avec le nom de Dieu, le Tout-Puissant et le Sage, le Dieu unique et éternel, Tout-Puissant, qui ne mange pas, qui ne dort pas, qui ne presse pas, l'envoyeur des 313 prophètes, pour que nous puissions marcher sur le chemin d'Allah. J'ai des 150 000 messagers. Allahu akbar. Saware. An y'an ka kalan daminɛ ni Ala tɔgɔ barikama ye. Ala min ye kelen ye, ni filanan t'a la. Ayi, filanan t'a la. Ala y'o de fɔ kuranɛ na. Tiɲɛ. Tuma min na ni kafiri nana kira yɔrɔ, ko ya Rasulallah, e ko i ka Ala boli tɛ, kɔndɔrɔn tɛ, sanɛ tɛ, bere tɛ, lata tɛ, diɲɛjugu tɛ, jugu tɛ, dugudasiri tɛ. O tuma e ka Ala yɛrɛ ye mun ye? Allahu akbar. O yɔrɔ la Ala ye kira wele ko kul huwa Allahu ahad. Mamadu, a fɔ kafiri ye o, k'i ka Ala ye Ala kelen de ye. Tiɲɛ. Kul, Mamadu y'a fɔ. Hu Allahu ahad. Tiɲɛ. Kafiri ye k'i ka Ala ye Ala kelen. Tiɲɛ. Dis, il est Ala unique. Kelen. Allahu akbar. Allahu samadu. A ko jiriw bɛɛ sɛbɛnba masa de ye Ala ye. Tiɲɛ. Nin ye tiɲɛ dɛ. Hali bolotigi jigi da bɛ Ala. E y'a jigi d'a ma. Jebele. Bamananw, n'u tulo b'an kan na, bolitigi sigi bɛ boliw cɛ la. N'a bɛ kilisi kɛ, a b'a fɔ tu bisimilahi. A b'o fɔ. I ye tu kɔrɔ dɔn. Ayi. Tu. N'i ko tu bamananden ma, o kɔrɔ ko tigɛli la. Walayi, kɔrɔkɔtɔ. Tu, ne tigɛli la. Tiɲɛ. Tu bisimilahi. O kɔrɔ ye tu, n tigɛra boli la. Tiɲɛ. Tu, ne tigɛra kɔntɔrɔ la. Tiɲɛ. Tu, ne tigɛra sare la. Tiɲɛ. Bisimilahi. Ne ye sinsin Ala tɔgɔ barikama ye. Sabu da bɛ Ala la, n tigɛ da Ala la. Ayi, a ma tigɛ. Bolitigi yɛrɛ ko tu, a kɛra boli la. Walahi, a y'a fɔ. Mais ko bisimilahi. Nka k'a da bɛ Ala la dɛ. Belebele. Bolitigi ye nin fɔ. A y'a fɔ. Boli kilisi laban la. A b'a fɔ ko ne ko Ala, ne ko an kuntigi Mamadu. O bɛ kilisi bɛɛ laban la. Bɛɛ. Walahi. A bɛ sɔrɔ ka nasi d'i ma, o ye fura d'i ma, taa n'a ye. A ko hali ni Ala ma sɔn, ko i sago bɛ d'i ma. Belebele. I y'a ye sisan. Alahu samadu. Jigiw bɛɛ sɛbɛnba masa. O de ye Ala ye. Tiɲɛ. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Saware. Le Dieu qui n'a pas conçu, n'a pas été conçu et ne sera jamais engendré. Plus jamais. Saware. Ala min ma fɛn wolo, Ayi. fɛn ma Ala min wolo, Ayi. fa tɛ Ala min na, Ayi. ba tɛ Ala min na, Ayi. den tɛ Ala min fɛ, Ayi. o Ala don. Walahi. Fa t'a la, ba t'a la, den t'a fɛ, a jɔ bɛ n'a yɛrɛ. Walahi. Nul n'est égal à lui. Ani foyi bɔlen don. Ayi. Fiyewu. Anw y'an ka kalan daminɛ. N'o tɔgɔ barika ma. Ka kan. Ala min ye ko daminɛ kɔni, n'a bɛ ko laban. Tiɲɛ. An sigi bɛ dugukolo in kan don dɔ. N'a bɛ kuma kun dɛ. Walahi. O ye tiɲɛ dɛ. Saware. Dugukolo ye kana caman minɛ. Caman. A ye masakɛ caman minɛ. Caman. Walahi dugukolo ye setigi caman kɛ. Tiɲɛ. Walahi dugukolo ye faama caman dun. Tiɲɛ. Dugukolo ma ɲi dɛ. Ee, amin. Ko dɔ b'an nɔfɛ. Walahi. Ala de y'a fɔ kuranɛ la. A ko cogo di? A ko kullu nafsin za'iqatul maut. Ayiwa. Ni Alahu taala ye ni o di la, n b'a bɛɛ ni tigɛ. N b'a bɛɛ ni tigɛ. Tuma min ni Alahu taala ye nin fɔ a ka kuranɛ na, Ala ka mɛlɛkɛw yɛrɛ nɛgɛ, k'a bɛ sɔrɔ Ala ka mɛn jinɛw ma, ko ani hadamadenw, ko nin t'olu ko ye. Ala sɔrɔla ka wele bila, ko kul man aleha fani. Ni Ala ye fɛn o fɛn da, i b'o ban. Pewu. Aa, nin ye tiɲɛ ye dɛ. Walahi. Saware. Kabakolo bɛ kari. Tiɲɛ. Dolo ko ni kalo ko ni tile ko na ban. Dugukolo bɛ kari. Bajiw ni kɔgɔji ni jiri ko na ban. Pewu. Burujaw na kari. Pewu. Saware. Adamaden bɛ sa. Jinɛw bɛ sa. Tiɲɛ. Mɛlɛkɛw bɛ sa. Saya yɛrɛ bɛ sa. Tiɲɛ. Ba yɛrɛ de bɛ ban. Pewu. A tɔ bɛ to Ala kelen ye. Ala min bɛ yen kunɛ. Wallahi. Sangare. Aa, nin ye tiɲɛ dɛ. Siga t'a la. Ala k'an bolo tiɲɛ. Amin. Silamɛw, Naam. Ala ye kabako masa ye. Kabakoba. Ala de y'an da dugukolo kan. Naam. An ma lɛtiri ci Ala ma ko an na. Ayi fiyewu. An bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn bila. Naam. An ma facture sara. Ayi. Ala ka tile bɛ bɔ anw na. An ma kuran yeelen sara Ala ka tile la. Ayi. Kalo bɛ bɔ. Naam. An ma facture sara. Ayi. Sanji bɛ jigin. An ma facture sara. Ayi. Fɛnɛ bɛ ci. Naam. An ma facture sara. Ayi. K'a sɔrɔ nanzara ka ventilo. An y'o facture sara. Tiɲɛ. Nanzara ka clim. Naam. An y'o facture sara. Tiɲɛ. Nanzara ka ampoule. Naam. An y'o facture sara. Tiɲɛ. Nanzara ka robinet. Naam. An y'o facture sara. Tiɲɛ. Ala de y'an da. Naam. Ka nin bɛɛ d'an ma gratuit. Fu la. Fu. Ko Ala k'an bila ten. Naam. An ka sa ten. O ko k'o bannen ten. Naam. E bɛ se ka taa o la. Ayi. Wala. Hali n'i ye fɔ fali ye mɔ ka dɔn. Ayi a fɔra. Mais Ala de y'an da. Naam. Wa a ye kiraw ci an ma. Tiɲɛ. 313. Tiɲɛ. Ko dɔ kama. Wallahi. O kun ye ka dalilu jɔ a la. Naam. Wallahi. Ala ye nabi ɲumanw ci an ma 1240. Tiɲɛ. Ko dɔ kama. Wallahi. O bɛɛ la o. Naam. Faama ye faantan tɔɔrɔ. Kɛra. Faantan ko n ye n ta to Ala ma. Tiɲɛ. Morijugu y'an tɔɔrɔ. Naam. Faantan ko an y'an ta to Ala ma. Tiɲɛ. An talen kɔ. Naam. Ala k'a fɔ k'ale Ala tun bɛ k'an nɛgɛ. K'an k'a yɛrɛ kɔnɔ. Tigɛ. Aa, nin ye kabako ye dɛ. Sangare. Lahara bisi, lahara bisi. Se. Walahi lahara bisi. An kun tɛ taa an kɛrɛ ta. Aha. A bɛ bɔ sa dɛ. Wallahi. Walahi a bɛ bɔ sa. Tiɲɛ. Ala k'an bolo tiɲɛ. Amin. O kɔnɔna bɔra yen. Naam. An b'a fɔ Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan Naam. da'imatan bidawami mulkillahi. Amin. An bɛ salli kira laban kan. Kaka. An bɛ salli Muhammadu kan. Sali. An bɛ salli Ahamadu kan. Sali. An bɛ salli Matiyu kan. Sali. An bɛ salli Mudashiru kan. Sali. An bɛ salli Ahamadu kan. Sali. An bɛ salli Abiballahi kan. Sali. An bɛ salli Takiyullahi kan. Sali. An bɛ salli Kadiyullahi kan. Sali. An bɛ salli Shafiyullahi kan. Sali. An bɛ salli Ahmad al-Bashiru kan. Sali. An bɛ salli kira kan. Kira wɛrɛ tɛ yen kira min bɔ. Ayi. An bɛ sɔlɔ a kan. Sangare. Sangare. Muhammadu min Naam. n'ale ye datugulen dayɛlɛ. An bɛ sɔlɔ a kan. Kaka. Kira wɛrɛ tɛ yen kira min bɔ. Ayi. Aminata den Naam. ani Abdullahi den Abdulmutalibu mɔden Naam. Hashimiw den Kuresiw den. Sali. An bɛ sali Muhammadu kan. Muhammadu. Muhammadu min Ala y'a bonya. Naam. N'i y'a dɔgɔya Ala b'i dɔgɔya. O bɛ kɛ dɛ. Muhammadu min Ala y'a bonya. Naam. N'i y'a bonya Ala b'i bonya. Tiɲɛ. Ya Rabbi Ala k'an bonya. Amin. An bɛ sɔli kira kan. Kaka. A n'a sɔli salimu Naam. n'o ye sirifiw ye. El ahlul baytu. Nɔrɔ. I ye tiɲɛ dɛ. Wallahi. Sirifiw ni maa tɛ kelen ye. Ayi, o kuma t'a la. Maa ka bon maa ye sa. Tiɲɛ. Maa ka kusa maa ye. Wallahi. O b'o tɛ kelen ye. Ayi. E ni fa ye kelen ye. Ayi, fiyewu. I ni ba ye kelen ye. Ayi. O b'o tɛ kelen ye. O tɛ kelen ye. Cɛ ka jan. Mali président ka wulu. Naam. Président ka wulu. O wulu ka daraka. Naam. O bɛ anw ka du kelen balo yan. Wallahi fo ka. Tile kelen. Sangare. Président ka wulu. Président ka wulu. Naam. A tɛ kun maliden la hali n'i kunkolo tiɲɛna. I ka kabakurunin ker'a ma. Ayi. Hali siɲɛ kelen. Ayi, I fiyewu. tɛ sɔn k'a kɛ. Ale tɛ sɔn a la. Mais anw den bɛ bugɔ. Tiɲɛ. A fɔ président ka wulu ti bɔ kabakuru la hali siɲɛ kelen. Ayi. E den bɛ bugɔ. A fɔ président ka wulu ka bɔ e den ye dɛ. Ka bon n'a ye dɛ. Munna Naam. wulu tɛ bɔ yen. Ayi. Président ka wulu. Wallahi. Président ka wulu. Tiɲɛ. Wulu président. Sangare. Président. Ha. Siga t'a la. I b'a dɔn ko karamɔgɔ ka mobili. Misali la. Naam. Nin mobili jɔlen ye. Nin ye karamɔgɔ ta ye. Naam. Dɔ nin ye mɔgɔ wɛrɛ ta ye. A ye fɔ ko karamɔgɔ ka mobili. Naam. Karamɔgɔ ka mobili. Fo a kɛra mobili karamɔgɔ ye. Tiɲɛ. Wallahi. Belebele. N'a bɛna a ta b'a jɔsi. Naam. K'a labɔ ka d'a ma. Ko mun? Naam. Karamɔgɔ. Wallahi. Valeur bɛ mobili. Tiɲɛ. An ka kira sanumaw valeur bɛ kira sanumaw Naam. n'o ye sirifiw ye. Ayi. Ayidaraw. Ayidara. U ka bɔ ni fɛn fɛn Wallahi. Adamaden dɔgɔ. Tiɲɛ. Ala de y'a fɔ, ne Ala y'o banba, n y'u kisi, n y'u kɔlɔsi. O kɛra. A ye sirifiw mara ni juguba ye. Naam. Jugu kumabaw la. Wallahi. Jogo b'u la. Naam. Minnu ka kuma. Wallahi. N'o ye sirifiw kɔni. Han. El ahal bayt. Belebelew. U ka bon dɛ. Wallahi. Sen nalen ko. Naam. Ko n ta kɛ ni halaki dan ye. Karamɔgɔya y'an ka doli ye. Naam. K'a fɔ ne ye karamɔgɔ ye. Ne ye karamɔgɔ ye. Naam. A fugula doli. Ah. A forojɛ doli. Naam. A kɔlɔsi doli. Naam. A masiri doli. Naam. K'a f'i da la. Ah. Ne ye karamɔgɔ ye. Naam. Hayidara dɔ sigilen ɲɛna. Ah. Ko y'i ta cɛ n'o ye. Allahu akbar. Han. Belebele. O bɛ i n'a fɔ Naam. mɔgɔ min a ye tɔrɔsi yelen jɔ tile la. Han. Ko f'i ka tile ɲɛ cɛ. Allahu akbar. O bagara. Sangare. Hayidaraw ni sirifiw kɛlɛ. Naam. El ahal baytu kɛlɛ. Naam. O bɛ i n'a fɔ mɔgɔ min ye bɔgɔ ta. Ko f'a ka kabakolo ɲɛ ka bɔ ni bɔgɔ ye. Han. A bɛ ka bɔgɔ fili kabakolo la. Naam. Ko f'a ka kabakolo ɲɛ ka bɔ. Allahu akbar. O kɔni ye fili da ye. Filiba. Wallahi. O fili da ye. Wallahi. An bɛ sɔli kira kan n'a sigilen sanuw a n'a ka sahaba ɲumanw Naam. ani mɔgɔ minnu tugura kira la ni baara ɲuman kɛli ye. Tiɲɛ. An bɛ sɔli u kan. Ka kan. K'a ɲini Ala fɛ. Naam. Ala k'an bɛɛ to kira lɔrɔma na. Amin. K'a ɲini Ala fɛ, an bɛ fɛn o fɛn ɲini Ala fɛ hɛrɛ la, Ala k'a k'an ye. Amin. An nana du min kɔnɔ bi. Naam. Foli ni dugawu ni barika la. Ani waleɲuman dɔn la. Naam. Ka dugawu kɛ dutigi ye. Ka dugawu kɛ du ye. Naam. Ka dugawu kɛ dudenw ye. Ka dugawu kɛ ni sigida ye. Naam. Ka dugawu kɛ ni quartier ye. N'o ye Yirimajɔ Kadɔbugu ye. Tarawele la kɔni. Tiɲɛ. Ka tila ka dugawu kɛ. Naam. Garisɛgɛ ɲuman. A bɛ Ala bolo, Ala k'o di an bɛɛ lajɛlen ma. Amin. Dutigi o dutigi ni Ala ma i garisɛgɛ. Naam. I sago bɛ du la cogo min na, i tɛ se k'a kɛ. Ayi. Wallahi tɛ se. Ala k'an sɔn garisɛgɛ ɲuman. Amin. Mɔgɔ o mɔgɔ fana t'i yɛrɛ se nin du in kɔnɔ yan. Naam. An bɛ dugawu k'u ye. Ka kan. Fɛn min u natɔ sɔrɔ. Ala ka dɔ kɛ gosi dɔ sɔrɔ. Amin. Ala ka kɛ dalilu an bolo la. Amin. Rasulu sallallahu alaihi wa sallam. Sali. A ko lahara jɔ don. Naam. Segin bɛ kɛ image kan. Fɛn minnu tɛmɛna. Naam. Lasegin. Allahu akbar. Han. Bon, tuma dɔw la e yɛrɛ ye jaba dɔ ni jɛnɛya dɔ ni i ye namara dɔ labɛn. Naam. O image segintɔ lahara. Ni se b'i ye. Naam. I bɛ fɛ o kana bɔ. Kana bɔ. Yɔrɔ ka tɛmɛ. La se t'i ye. Tɛ se. Bon, o la ni Ala ko sisan. Naam. Ɛ don min le 22 septembre 2016. Naam. Aw tun bɛ Isufu Tarawele fɛ yan don min. Ni Ala ko k'a b'o waati bɔ. Naam. N'o ye nin waati ye. Ni se b'an ye. Naam. An b'a fɔ Ala o to a la. To a la. Ala bɔ a la bilen. Wallahi o to a la. Belebele. Sabu nin ye kɛnɛ belebele de ye. Tiɲɛ. Kabini an sigira ka ban. Naam. Ala ka hinɛ bila ko bɛna an cɛ la. Wallahi a bɛna. O bɛna an ko de. Tiɲɛ. Ni yafa dafalen. Naam. Ni hinɛ dafalen. Ni makari dafalen. Wallahi. Nin ye kɛnɛ belebele de ye. Kɛnɛba don. Mais n'i ko kɛnɛba, mɔgɔ bɛ ɲɛ t'an na. O b'a miiri a kɔnɔ. Naam. N'i ka ko dɔn mako. K'a bɛ sɔrɔ bi 26 mars la. Yirimajɔ yan. Allahu akbar. An tɛ yen. An tɛ yen. Walima ko u bɛ sɔrɔ amphithéâtre dɔ la. Naam. Kɛnɛba dɔ kan. An tɛ yen. Ayi. Ala ka kɛnɛba tɛ kɛnɛ belebele yelen ye. Ayi. Ala ka kɛnɛba ye. Naam. Kɛnɛ min kan n'a sigira n'a fɔ Ala ko ta. Tiɲɛ. O ye Ala ka yɔrɔ ba ye. Wallahi. Are. O la Ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam. Sali. Silamɛw aw kana si fiyewu. Aw mɔgɔ fila. Walima mɔgɔ saba. Aw ka wuli. Naam. An b'a fɔ kira ko ta. Ala ko ta. Naam. Ko n'o kɛra jigi b'a la. Allahu akbar. Han. Belebele. Wa Ala anw sigira an balimakɛ fɛ yan kab'an sigira yan. An ye zikiri kɛ yan. Kab'an sigira yan. An ye waajuli kɛ yan. Kab'an sigira yan. An bɛ dugawu la yan. Ala o ye dalilu ye. Tiɲɛ. Ala m'a ɲini fɛ k'a b'o kama i k'an bɛɛ ka diinɛ. Amin. Allahu akbar. Are. Ka dugawu kɛ du ma jɔ ka ban Ala k'a jɔli k'a ban Ala k'o seli dutigi ma. Amin. An yɛrɛ minnu bɛ Ala ka dɔ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye. Amin. Kira na zuru o kama. Amin. Sɔli ala rasul. Sali. Belebele. O kɔ n'an bɔra yen. Naam. An bɛ sɔrɔ ka na haya dɔ la. Ala ka haya belebeleba dɔ. Naam. A ka kuranɛ la. Ala ko lahara jɔ don. Naam. Mɔgɔw bɛ wuli ka na kiyama kɛnɛ kan. Bɛɛ lawolo. Naam. An bɛna lahara kɛnɛ kan. Allah. Aa ni lahara lahara. Wallahi lahara man ɲi. Amai. Lahara ye don ye. Naam. Don min bɛ wele ko yawmal hujur. Lahara don ye don ye don min ye jazira don ye don min ye yɛrɛyɛrɛ don ye don min ye kulonkɛɲɛ don ye ko walayi ni Ala ye ci bila a sariya la ko buru fiyɛ ne mago bɛ ka lahara la mun ye lahara jɔ min fɔ n bɛna ko ni buru ma buru fiyɛ ala an karamɔgɔ dɔw ko buru yɛrɛ de b'a bolo yen k'a b'a fiyɛ buru o ti tiɲɛ ye o ti tiɲɛ ye ni Ala bɛ kuma adamaden fɛ i bɛ min dɔn a b'o de f'i ye n'a fɔra ko a sariya fila bɛ buru fiyɛ Ala ka bon kulonkɛ ma komi buru anw fɛ yan larabuw fɛ o bamananw fɛ o an bɛ buru dɔ bɛ an bɛ to k'o fiyɛ ko tɔnburu n'a mankan bɔra ko buru o kɔrɔ ye ko bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ fɛrɛ la faden bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ tɔnkɛyɔrɔ la tɔnburu o tuma ni Ala bɛ kuma an fɛ wa ni kira bɛ kuma an fɛ kira bɛ o misali d'an ma ko mankan dɔ bɛ bɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara fɛrɛ la komi i n'a fɔ tɔnburu ɲɔgɔnna o tuma a bɛ sin ka di ko buru. N'o tɛ Ala ka bon buru jɛ. Ka bɔ ma. Ɛlò tó buru tɛ dɛ. Ayi. An sariya fila bɛ mankan bɔ. O mankan min bɛ bɔ. An bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ lahara kɛnɛ kan. Ko mɔgɔw bɛ wele komi biribiri ni jɛlen. Aa ne cɛ. Ne cɛ. Lahara don ma ɲinɛ. Ma ɲinɛ. Wa ma deli ka barika ya to. Ya bari ya kunna zikal faral. Wallahi. A ko lahara don adamadenw bɛ wuli komi biribiri ni jɛnsɛnlen lahara don adamadenw bɛ wuli ni dusukun ye k'u jɛkɔnnen k'u lankolon bɛ wuli ka bɔ kaburu la bɛɛ lankolon k'a fɔ cɛ ni muso wa bɛɛ lankolon komi i ba ye kami cogo min na a bɛ na lahara n'an nana jɔ dugukolo nɛgɛ dugukolo kan Ala bɛ tile sama ka jigin k'o bila mɔgɔw kunna komi sibiri ye bilen hakɛ an jɔ bɛ dugukolo min kan o ye nɛgɛ dugukolo ye n'o kɛra adamaden jɔ bɛ ka koori jinɛw jɔ bɛ ka adamaden koori mɛlɛkɛw jɔ bɛ k'olu koori Ala bɛ sɔrɔ ka wele bila a ko yaa aw adamadenw aw minnu ye setigi ngaraw ye dugukolo kan aw minnu tun ye waritigibaw ye dugukolo kan aw minnu tun ye dɔnnibaabaw ye dugukolo kan ko an filɛ nin ye lahara kɛnɛ na ni min bɛ se dalilu min na ko k'o dalilu kɛ ni min bɛ se min na k'o kɛ. Morikɛ i jija a da yɛrɛ dɛ. Walahi. Somɔgɔkɛ a da yɛrɛ. Walahi. Somɔgɔbilen a b'a da dugukolo. Ala de bɛ wele bila ni min bɛ se min na k'o ko. Moribaw i cɛsiri. Walahi. I bɛ maa fɔ min na a waa ma. I jija. I jija a la. Walahi. N'i sɔ tigɛra i b'a dɔn ko dugu dɔ bɛ yen i bɛ taa ka dugu la. Adamadenw b'u jɔ se tɛ ma. Ayi se tɛ yen. Jinɛmoriba ninnu. Fulomɛniba ninnu. Kɔlɔsitigibaw. Bɛɛ dɛsɛra bɛɛ y'i jɔ. Ala bɛ se ka wele bila. O tuma n'a ma se ka ko kɛ ni min bɛ se k'i dogo i dogo. Ni min bɛ se k'i dogo i dogo. Wali ni min bɛ se ka boli boli. Adamaden b'i jiri lajɛ kɛ taayɔrɔ ka ɲuman filɛ taayɔrɔ dugukolo yɛrɛ tɛ bilen. Yɔrɔ tɛ yen. Ayi laden cɛ dɛ. Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ o tuma n'a ti boli n'a dɛsɛra boli la k'a fɔ la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim se ti jɔn ye fanga ti jɔn na fana kɛra Ala ye o haye a y'o nkalontigiya diɲɛ na yan o kɛra lahara Ala ko ni min bɛ min na k'o k'o kɛ mɔgɔ tɛ se k'a fɛn kɛ ja setigi ye Ala de ye ja fanga tigi ye Ala de ye ja dɔnni tigi ye Ala de ye ja kow bɛ laban Ala de la. Mun kɛra Ala bɛ sɔrɔ k'a fɔ ni Ala ye hinɛ masa ye ani yafa masa ye ni Ala yafara aw bɛɛ lajɛlen ma a bɛ taa alijɛnɛ na n'o kɛra sisan bɛɛ tɛ taa alijɛnɛ na dɛ dɔ bɛ sin k'i kanto Ala ayi kamalen ye ne fa faga ala fo an k'o kiri kɛ dɔ b'a fɔ kamalen ye ne ba faga ala fo an k'o kiri kɛ dɔ b'a fɔ nin morikɛ ye ne ka muso minɛ ne la ko se b'a ye n'a ka dalilu ye ala fo an k'o kiri kɛ dɔ b'a fɔ nin ne ka dutɛrɛ minɛ ne la fo an k'o kiri kɛ ɔ e yɛrɛ kɛlen ka dɔ kɛ dɔ la f'o kiri fana ka kɛ ala bɛ sɔrɔ ka wele bila n'o don a ye na yan an bɛ san 50,000 kɛ o kɛnɛ kan san 50,000 ala y'o fɛnɛ kɛ dugukolo kan lahara ma ɲi dɛ nka ka lahara nɔgɔya sa o ye yan dɛ boli ti lahara da ayi nka lahara gɛlɛya ni lahara tɔɔrɔ boli b'o da a tilama a ye to an ka boli a ye to an ka boli dɛ boli bɛ lahara gɛlɛya da lahara tɔɔrɔ boli b'o da o jamakulu minnu fɔra k'olu bɛ jɔ lawurusi suma na a fɔra ko mɔgɔ fila min ɲɔgɔn kanu ala jati kama k'olu bɛ lawurusi suma na iya ani tarawele ka kanu ya a laban ye lawurusi suma ye anw m'a fɔ dɛ ala kira yɛrɛ de y'a fɔ sallallahu alaihi wa sallam o bila dɛ a ko denmisɛn minnu sɔnna ka tugu ala la ka denmisɛnya t'u la ka denmisɛnya t'u la k'u yɛrɛ di ala ma ka denmisɛnya t'u la ko lahara don k'olu ko lahara tile ti jɔlen kun la k'olu bɛ taa lawurusi suma na nin ye ani tarawele ko ye y'an ko dɛ ala y'a dɔn anw y'an tɛgɛ di ala ma ka tugu ala la tiɲɛ nɔfɛ kabi kunun fɔ bi an b'a fɔ a ye cɛkɔrɔba ye ayi kaba an ka dɔgɔ kosɛbɛ an y'a daminɛ ne yɛrɛ ye san 2 kɛ n bɛ waajuli la n ma balikuya depuis ne si san 16 n bɛ waajuli la 2 ans de prêche n ma balikuya dugu man ka sɛbɛn kun baraji yɛrɛ man ka tun an bɛ baara la ala kama o tuma ni mɔgɔw ka bon ala bolo ni kɛlɛ in kan denmisɛnw de denmisɛn minnu sɔnna ka da ala la cɛnni se b'an ye jama se b'an ye jɛnɛya se b'an ye hali sini n'an ye forokɛ ninnu bila k'an pari ko mun pari cogo u tɛ se foyi la anw tɛ se min na mɛ n'an y'o dabila k'an fara ɲɔgɔn kan nin jɛji ninnu kan ka mɔgɔw wele ka na ni sabali ani majigi mɔgɔw kan ka dɔn ko ko dɔ bɛ ko la dɔ wɛrɛ tɛ ko la dɛ lahara ɲɛ siran ɲɛ an bɛ dugawu kɛ an ka sigi ala ka kɛ dalilu ye ala ka kɛ dalilu ye an bɛ sira fɛn o fɛn ɲini kelen kan ala k'an kisi a ma an bɛ fɛn o fɛn ɲini ala fɛ hɛrɛ la ala k'o k'an ye ala k'o k'an ye tarawele jɛɲɔgɔn n'a balimaw n'a teriw ala k'an dɛmɛ ala k'an n'u kisi ala k'an n'u tanga kira n'a zuriyaw kama sigiyɔrɔ in yɛrɛ kama ijayi nabi sallallahu ta'ala wa sallam nin kɛnɛ in kan an bi an ka layidu kurakuraya n'o ye bayatul islamiya ye an b'o kurakuraya nin kɛnɛ in kan o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka dugawu kɛ o kɔfɛ an bɛ sɔrɔ ka fatiya ta komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la lafiya bɛrɛ tɛ n ka bi ka sababu kɛ farigan ye mura ni sɔgɔsɔgɔ ni sumaya kɛ bɛ k'an sɛgɛn nin waati in na nka baaraw bɛɛ kun ye ala ko ye ani kaburu ko ye an n'an kunna ye ni fɛn bɛ mumuni kan ka ala tanu lahala bɛɛ la ka ala fo lahala bɛɛ la ka ala waleɲuman dɔn lahala bɛɛ la bana min b'an na ala ka jarabi don ni ala y'a nɔgɔya a ka d'an ye nka n'a ye dɔ fara a kan i bɛ bɛn a ma sabu ala y'a dɔn anw bɔra n'a ka jarabi tɔɔrɔ fara hɛrɛ kan bana in daminɛ bi tɛ a bɛ tile 20 bɔ bi nka don o don waati bɛ fan dɔ fɛ don o don waati bɛ fan dɔ fɛ o la i b'a dɔn o la ko maa ko tɛ a ko nin ye ala ko de ye an bɛ nkalon siri an bɛ an ka layidu kurakuraya ala ye ala an b'i ka diinɛ dɛmɛ an b'i ka diinɛ dɛmɛ an ni la an ni la an n'an ka nafolo an n'an ka nafolo ala an t'i janfa ala an t'i janfa ala an t'i ka tiɲɛ janfa ala an t'i ka tiɲɛ janfa ala an t'i ka diinɛ janfa ala an t'i ka diinɛ janfa ala an tɛ kira janfa ala an tɛ kira janfa an tɛ kira somɔgɔw janfa an tɛ kira somɔgɔw janfa an tɛ jɛnɛya kɛ an ti jɛnɛya kɛ an ti fila fara ala kan an ti fila fara ala an ti jɛnɛya kɛ an ti jɛnɛya kɛ an ti sonyali kɛ an ti sonyali kɛ an ti namara kɛ sen kɔrɔ an t'a k'an bolo kɔrɔ an ti namara kɛ sen kɔrɔ an t'a k'an bolo an t'an denw faga an t'an den faga ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na ala an b'a kɛ ni kira Muhamadu y'an bila baara ɲuman min na ala an b'a kɛ ya rabbi ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ kuranɛ y'a fɔ. Kuranɛ y'a fɔ dɛ. Wallahi y'a fɔ. Dɔw nana kira yɔrɔ. Naam. Ko ya Mamadu yala ni jogo ka ɲi. Diyagoya ye layidu tali ye. Ayiwa. Ni jogo ka ɲi i ti jɛnɛya kɛ ten. Naam. O yala ko diyagoya ye bolo di ne ma k'a layidu tali. Ayiwa. O fɔlen. Naam. Ala ko kira ma. Suratul Safo. Naam. Fatu. Ayata. Ayiwa. Ala ko kira ma. Naam. Ceux qui te prêtent serment d'allégeance Naam. ne font que prêter serment à Allah. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Quiconque viole le serment ne font que violer son propre serment. Et quiconque remplit l'engagement envers le miséricordieux, Dieu lui apportera bientôt une énorme récompense. Alors que ceux qui te prêtent serment d'allégeance, mɔgɔ minnu bɛna ni baya kɛ baya kɛ karamɔgɔ tɛgɛ kɔnɔ, ne font que prêter serment à Allah. U bɛ ka baya kɛ Ala de ye. La main d'Allah est au-dessus de leur main. Ala ka dɛmɛ bolo y'an ka mɛn o bolo sanfɛ. Ni mɔgɔ min ye baya dafa, Ala b'o sara sarama min ka bon. Ni mɔgɔ min ye baya kɛ fɛn lankolon ye, o tigi bɛ k'a ka ɲɛnamaya tiɲɛ k'a yɛrɛ bolo. Wallahi. Belebele. Sangare. Kuranɛ na. Suratul Fatu. Aya. A fɔra. O tuma i b'a dɔn yɔrɔ la ko baya o ayidara kan dɛ. Ayi. Ala k'a don kuranɛ la. Tiɲɛ. Suratul Mumtahina aya 12. Naam. Lɛji wɔɔrɔ daminɛ la. Tiɲɛ. Bukari y'a fɔ. Naam. Muslim y'a fɔ. Abu Dawud y'a fɔ. Naam. Tirimizi y'a fɔ. Tiɲɛ. Sunnasai y'a fɔ. Naam. Ahmadu y'a fɔ. Kurtubi y'a fɔ. Naam. Bukari aya laban ko. Ko kira ka sahaba ko wa ala zalika baya na fɔ. Naam. Allahu akbar. A ko ni kumakan wɔɔrɔ ye. Naam. Anw bɛ an yɛrɛ feere Ala ma. Ani kira ma. Naam. Ko silamɛya tɔgɔ. Kɛra. E ka kɔrɔ lajɛ suratul Fatiha. O jiginna cogo min na. Naam. O lajɛ dɛ. Wallahi. Kira ni sahabaw ye baya kɛ Madinɛ so kɔfɛ. Yiri jukɔrɔ. Naam. Yiri y'a tile kɛ kira tile la. K'a bɔ wɛrɛ tile kɛ yen. Umaru ka waati sera Umaru yiri tigɛ. A b'a tigɛ. Mɔgɔw kana yiri kɛ a la fo dɔrɔn. Wallahi u b'a kɛ. A b'a kɛ bolibato yɔrɔ dɔ la. Siranko. Wallahi. Baya min kɛra yen sisan. Naam. O bila k'o de kɛ. Tiɲɛ. Wa an b'o de kan dɛ. Wallahi. Wa a bɛ sanni de kan. Tiɲɛ. O foyi ti ɲɛ fɔ cogo. Wallahi. Belebele. Nansaraw ye kira ɲininka yala ka kira e kun ye kira ye. Ala y'i ci ni mun de ye. Kira ko. Ala ye mobili ci ka na jogo ɲuman dafa. Tiɲɛ. Ka laadiriya sinsin. Tiɲɛ. Ka danbe sinsin. Wallahi. Bon kira min cili ka na jogo dafa ye. Naam. N ko baya yɛrɛ ye jogo ye. Wallahi o don. Siga t'a la. N'o tɛ n'a fɔra ko baya ka kɛ. Naam. An ti kɛlɛ kɛ. Ayi. An bɛ question poser. An An karamɔgɔ ne yɛrɛ. Naam. Baya kɔrɔ ye jumɛn ye. I b'a fɔ baya kɔrɔ ye. Naam. Ko k'i yɛrɛ feere Ala ma. Tiɲɛ. I jɔnni ko k'o ye haramu ye. Ee haramu t'o la o. O ye ɲuman yɛrɛ. N'o bɛ fɔ dun. Naam. I b'a fɔ baya de bɛ wɔɔrɔ e k'a fɔ tan dɛ. N'a y'a fɔ. Naam. N ti fila fɔra Ala kan. N ti sonyali kɛ. Naam. N ti jɛnɛya kɛ. N ti nɔgɔ kɛ tile kɔrɔ bolo kɔrɔ. Naam. N ti mɔgɔ faga. Ni kira ko min b'a kɛ. Naam. Ko nin ye silamɛya yɛrɛ de ye. Wallahi a tɛ taa nin kɔ. Ne kɔni ne ti jɛnɛya kɛ. Naam. A fɔli ka gɛlɛya. Ayi o man gɛlɛn o. Mɛ ni ko b'i kɔnɔ. I tɛ se ka fɛn bɛɛ k'a fɔ. Belebele. Ala k'an bɛ sɔn a ma. Amiin. O la an nana an ɲɛ da an balimakɛ kan. Naam. An bɛ dugawu k'a ye. Ka dugawu kɛ ni du ye. Naam. Inshallah. Ka sɔrɔ ka fatiha ta. Ayi. Ka bisa in bila yan. Le 22. An bɛ 22 septembre la. An bɛ an ka kameramani fana fo. Ka kan. N'o ye kameratigi ye. Tiɲɛ. Ale min kɛra sababu ɲuman ye. Naam. Ka image cɛ diɲɛ ɲɛfɛ. Nin bɛɛ ye diinɛ dɛmɛ dɔ ye. Wallahi o don. Nansara ye nin dilan a m'a dilan wajibi kama. Ayi. A y'a dilan a mago ɲɛna kama. Tiɲɛ. Mɛ anw y'a kɛ ka diinɛ dɛmɛ. Naam. N'an ka ko dɔ ye. Wallahi. Dɔw ko ko internet ye haramu ye. Olu y'a faamu ten. Wallahi. Sabu olu bɛ min k'a kan. Naam. O ye haramu O ye. ye haramu ye. N'anw bɛ baara min k'a kan. Ala y'o dɔn dɛ. Wallahi Ala b'o dɔn. Ala k'an dɛmɛ. Amiin. An bɛ nɛnɛw siri. Ayiwa. An bɛ dugawu kɛ. Ni Ala ye kira sɔrɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين. آمين. الرحمن الرحيم. آمين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. آمين. اهدنا صراط المستقيم. آمين. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. آمين. الفاتح لما أغلق. آمين. والكاتب لما سبق. آمين. ناصر الحق بالحق. آمين. والهادي إلى صراطك المستقيم. آمين. وعلى آله آمين. حق قدره آمين. ومقداره آمين. العظيم. آمين. اللهم صل على سيدنا نوح آمين الفاتح لما أغلق آمين اللهم صل على سيدنا إبراهيم آمين الفاتح لما أغلق آمين اللهم صل على سيدنا عيسى آمين الفاتح لما أغلق آمين اللهم صل على سيدنا موسى آمين الفاتح لما أغلق آمين اللهم صل على سيدنا سليمان آمين الفاتح لما أغلق آمين اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والخاتم لما سبق آمين ناصر الحق آمين بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله آمين حق قدره آمين ومقداره آمين العظيم آمين اللهم ربنا آتنا في الدنيا آمين حسنة آمين وفي الآخرة حسنة آمين وقنا عذاب النار آمين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد آمين إذ هديتنا آمين وهب لنا آمين من لدنك آمين رحمة إنك آمين أنت الوهاب آمين اللهم آمين لك الحمد آمين كما ينبغي لجلال وجهك آمين الكريم آمين العظيم آمين سلطانك آمين يا الله آمين يا أحد آمين يا مجيد آمين يا جواد آمين انفعني آمين منك آمين بنفاتي آمين خير آمين تغنيني آمين بها عن آمين من سواك آمين إنك آمين على كل شيء قدير آمين لقد جاءكم آمين رسول آمين من أنفسكم آمين عزيز آمين عليه آمين ما عنتم آمين حارس آمين عليكم آمين بالمؤمن آمين رؤوف آمين رحيم آمين فإن تولوا آمين فقل آمين حسبي الله آمين لا إله آمين إلا هو آمين عليه آمين توكلت آمين وهو آمين رب العرش آمين العظيم آمين اللهم أجزانا آمين أشيخنا آمين الولي آمين سيد المختار آمين خير آمين ما هو آمين أهله آمين اللهم آمين أرضي آمين على الروح آمين القوس آمين ثقليني آمين سيد آمين ومولاي آمين السيد آمين الشيخ شريف آمين عثماني آمين مداني آمين حيدرة آمين الشيخنا آمين الشيخ آمين الشاكنا آمين أولهم آمين أواخرهم آمين يا ربي آمين اللهم آمين أجزانا آمين الشيخنا آمين الولي آمين سيد المختار آمين خير ما هو آمين أهله آمين اللهم آمين إني آمين أعوذ آمين بك آمين من كل صيب آمين يرجني آمين وأعوذ آمين بك آمين من كل غني آمين يدفني آمين وأعوذ آمين بك آمين من كل فقر آمين يرجني آمين إن الله آمين والملائكة آمين يصلون آمين على النبي آمين يا أيها الذين آمين آمنوا آمين صلوا آمين عليه آمين وسلم آمين وصلى الله آمين على سيدنا آمين محمد آمين وآله آمين وأصحابه آمين وسلم آمين تسليما آمين صلي آمين سبحان آمين ربك آمين رب آمين العزة آمين عما يصفون آمين والصلاة آمين والسلام آمين على المرسلين آمين والحمد لله رب العالمين ما يجي الله في يا رب يا كامل آمين الله كامل آمين الله كان سقوط آمين الله كان جيا آمين دنيا الله كبركة آمين دنيا الله كيش آمين دنيا الله كتنا آمين دنيا الله كوسا آمين دنيا الله كاجو آمين الله كناتي آمين الله كاجو آمين الله كناتي آمين an bɛ dugawu k'an ka jamana fana ye an ka jamana n'o ye Mali ye Ala ka hɛrɛ kɛ Mali ye آمين Ala ka hɛrɛ kɛ Malidenw ye آمين jamana o jamana ye hɛrɛ kanu n'an ka jamana ye Ala ka hɛrɛ k'o ye آمين jamana min ye tɔɔrɔ ni masiba kanu n'an ka jamana ye sa ya Rabbi Ala k'o hakili yɛlɛma آمين wa ni min yɛrɛ hakili ti yɛlɛma fiyewu آمين Ala k'o bi آمين Ala k'o bi آمين Ala k'o bi آمين faamaw an bɛ dugawu k'Ala k'u ladiri آمين Ala k'u ladiri آمين Ala k'u ladiri آمين faama jugu minnu b'an sen kɔrɔ Ala k'u kana آمين ni min tɛ kana fiyewu Ala k'o bɔ yen آمين Ala k'o bɔ yen آمين Mali آمين Ala ka basi آمين Mali Ala ka ji آمين Mali آمين Ala ka kɔrɔta آمين Ala an yɛrɛ jɔyɔrɔ kalifa e la آمين e bɛna kalifa tɛ ci آمين i hɔrɔma kama آمين sigiyɔrɔ yɛrɛ kama آمين sallallahu alaihi wasallam o la ni Ala sɔnna an kun nana an ɲɛ d'a kan an bɛ dugawu k'a ye ka dugawu ɲini an mago b'a ka dugawu fana na diinɛ in tɛ tɛmɛ fiyewu fo dugawu walahi mɔgɔ o mɔgɔ n'i tɛgɛ da silamɛya la sɛbɛ don ɲani don ni dɔgɔyaw ni kɛlɛ f'u ka s'i la walima f'i ka bila walima fo i ka ci u la o tuma an bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ don an kan dɛ an bɛ dugawu ɲini aw fɛ an bɛɛ bɛ jɛ ka minɛn siri an bɛ jɛ ka fatiya ta ala sɔnna ka bitɛ bila yen inshallah rabbi ya ba ayiwa fatiya أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.